ambe fole ni tanoni ta ka di awma awmenu sigirendo kana men sanay kono radio Dakar fi ngasoro fe ambe awfo ka ko nyumando ka yira wala ka fo ni da dala ko kari ameno so ni keneka dolo jamuka ka temeni ayi ka nyefole ke awye dolo ko saratigala aw sega famele so ala tugumina barabe ke mami fe o ye karamo arna fane ka bongulo bugula bisomara na ane karamo arna fane ana nyo so kuma so kono tuguni ni alama basi foi ke ana minye karamo arna fane wala lubna ke afe wala sa kaseka o nyefo awye dolo saratika wera ka dolo femindo ka dolo re jamin be dolo kono bi wala lubna ke awye kama ambe doniya ka fo eki klo nyegale jo bari menye famele bele obina soro bi jamukan kono kosobe karamo arna fane ka bongulo bugula asira anfe kuma so kono yanka ba ambe bismillah folo fuli dilen ko fe ngale meme ambule yanka kono ambe otengu ala wala sa aw kan misi wasa be ka soro o jabu kono na tukumina karamo arna fane assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh so ngare na anyi nyon soro ama fe ka fuli di lame baw man watina alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslim sanogo ame bela jelefu mauma ni usigla ka namen ngeneka anye u bela jelefu kusobe wala nyumando aruna fara de do karamogo kusobe ka fara ere sanogo ka ani ambenge cha aywa ikaro ka fo ame lame maga bela jelefu minu sigle do ka name kusobe kanu bawla hali an yere mandi minu yeke kusobe amu bela jelefu wala nyumando kusobe sanogo foli fledi aywa karamo arna fane foli jara ani akilla lame baw fane ye foli famya kusobe bi nyingale mimbe ombole ya ka nyeshi ima oyi albi dolo sratiga wiye bari alisa ambe dolo hukumu konnana amma fe ka do karamo arna fane dolo ko a tiye re mi ikase ka nyefole ke anye wala sanga famele ke ala utamane ko anga jamana kono manyuma jumon be minum be ni dolo doniya kumbe ula ni ikum se ka nyefole ke anye wala sa anga ni la halal nu famya chukumina alhamdulillah wa salatu wa salamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallimu taslim salim sanogo ame au bela jelefu iningali wuchuwa nyana dolo yi karo ka fo fembai cha Allah taala yi akuma fo fanjama Allah taala ko qur'ane kono kusobe wa alamat wa bin najm hum yahtadun dolo ka tamashe cha adama do be uyere kun nyana boni ay suratul nahlila kusobe ayata ani woro cha ni yo ta ko laje dolo ikaro ka fo ma bisika semendi yake aka kusobe iya saka iyere kun wala ka kila ka ma wala cha ola ni galibe min no fe kusobe amedo de kono ya se bisika fam ya soro cha dolo ikaro ka fo doni bay Allah taala ya kalifa maulada kusobe mamunu me ikaro ka fo na ulu kerengere ni ayi Allah taala de ya kalifa olula kusobe nga kerengere na ikaro ka fo anga nabi nyuma minu mei cha ni olu temena awa olu son chama kume dolo do kusobe nga cha jelatike ko sanogo Allah taala de ba kalifa ma do de la kusobe dolo ale kalifa la mamina cha anga nabi nyuma do de do ale to ko ikaro ka fo awa Idrisa kusobe no e Sayyidina Idrisa de cha Sayyidina Idrisa ale re to ko de kunye ikaro ka fo ko awa akunuku cha we Sayyidina Idrisa de to ko no te Idrisa te Idrisa e arabukande kusobe arabukamindo ode ikaro ka fo ko wala datala bawul walanda o tali to ngadi Idrisa en kosebe cha ma be asigle do gafe flela o mamunu beteme ala o oluk ma fo arabukana amma cha ko adarsu aywa Idrisun kusobe wala datala to wala leson tala ba cha Idrisun akorode oyi kusobe mami me leson ta koju ma be asigle kulo abala kal leson ta no Idrisa kusobe no ta ayre to ko de ko akunuku Allah taala e dolo doniya de kerengere ni ale cha ka di alema ani fewere ka fara dolo ka kusobe
konda bulu tebe ola ka fini kala ka do yire kun la obe ola aywa ikaro ka fo ani dolo doniya Allah taala de ni di ama ka kerengreni ay ka ke atigi nga obela jilinata ayadi mauma ka teme oluka umma ko glala soni atigi rena doche anfa adama be ola ka tasi ayre din dowma yini famu ya o temene ngo ka buyi kerengrena ikaro ka fo namboray halisa nabi ilahi ibrahima Allah taala ikaro ka fo dolo fana doniya kalifa ala soni atigi kana no idrisa yi baw qur'ana ayabo dima fa nazaratan fi nujum fa qala inni sakimun awa ikaro ka fo ni qur'ana ayadi akoy ikaro ka fo donola Sayyidina Ibrahima anani kungolo yanga sanve aye dolo do kebe toy kraka soro aywa ayre faso kono mo be bola kata boli sonro la ya wajibi ko fa ka farauka de donc la soni aleka boka ta boli sonro ni na atara dolo do de la je ako ne nyebe dolo do ko ni na kabakolo kono nana chena dolo ni majira ka fo ko ne Sayyidina Ibrahima ayre farman dinabi awa anofe mamunun tugume anofe ni minu me doni no dolo la olu fana kungolo korota ka dolo ina je olu ye achenti ya ka fo tiedo yenu famu ya ko kuma usora ka sigi ka do ka su kono awa ukishira ka bo awa kafiru toroma odo bolison kuma fe ni gala Ibrahima ka klela ni Qur'ana ayadi ni oti mena ka bui sanogo ikaro ka fo halibi dolo ko kunga aywa ikaro ka fo manyuma chama temena Zulqarnaini alere wulufa ale kumbe ikaro ka fo aywa dolo don kuju yenu famu ya na ma fama bumananga na ko masa Zulqarnaini ale wulufa kumbe dolo don kosebe otimene ngo kabui o Zulqarnaini ni alere fana dolo doni afana mine afala ka kala ka shidon ka bara son chaman kene aye sanogo ya sabe siga fam ya soro oka o temene ngo kabui krengre na ikaro ka fo bani Israila awa dolo do ma bado kumbe o dolo do ma banunu aku ikaro ka fo uye tamashedo uye kabakolo kono awa tamasheni dolo do ka tamashedo una na be aka ka fo awa ikaro ka fo manyuma do bena bangi no e Allah taala ka kirai awa nabe fama ko Sayyidina Isa alayhi salam ni gara bani Israila di yenu famu ya donc la uye aye chogo bela jirila arajaba kalo ikaro ka fo na ale na yenge mana mina ibina yi dolo fana bena yenge ka kiyene arajaba kalo kumai uye la kolo shirika la foga na sikaro ka fo sambiri ka hakema ubala ka dolo in la kolo shi aywa mawsoro la ka dolo ni ngofo ka fo ko manyuma do dolo do ako Allah taala ka kira dolo do mawsoro la ka dolo ni ndo fo ka dona kari ka fo ikaro ka fo Sayyidina Isa min ko fora debi aywa gafe korote menuna o dolo yengele de ni aka surunali de la yeni famu ya sanogo ni mbela jele de kodoyi Allah taala ka koula adama de be se ka ikaro ka fo kala turu minga ka fo dolo doniya abe adama de gide kabakolo kono o de kama dolo karamo ko munum bafo ko adama de dolo te kabakolo kono absa ke kalambaliya e walima nyedo maliya walima fili barawla note adama de kele fo ka tasi panga manama ani fo wondisika sanogo belajele ka dolo yenge wati de be kabakolo kono awa ika asilu beta mamina iba muso debela anga emission bora ni bela jele kaya bajira ka fo dolo ko ngalote alafiu ni nyei karo ka fo anga kitabu badoy nabe fama ko ta'limu al muta'allimu toriki ta'lim akoy karo ka fo aywa anga aywa manyuma do bala ka lakali no ya anga aywa salafu temene do wi minu yi karo ka fo aywa fiku aywa gino batik la mawi ani minu yi hadisa gino batik la mawi abala ka lakali ale kono nana akoni maoma ni siraka dolo don krengere na karo ka fo aywa ka ire nyeshin va doni ayi seli be ka ta fami fe no e koran fai adinga seli watu doni ayi seli kanga joka kanyini sanga munu ye sanoko ko adaga le me iye ko dolo doni akika barake ni ayi ko sobe yini famu ya donc la ni mela jele ko bay Allah taala fana ye ko munun kalfa ana
ta'limu al-muta'allimu tariqi ta'lim ni dona ikaro ka fo aseben fura awa nyeshiki na kono osobe sanogo ibenga awa kuna fune ni sebele ni yorola ka soro imasega fiu osobe yen famu ya tiens oti menengo ka boy halisa sanogo ajira ka fo halibi dolo ko kunga tiens ibina ye nyalama hukumu kono aywa Allah taala kumana kosebe tiens dolo ka aywa huwa allazi ja'ala shamsa wa diya'an wal qamara nuran wa qadarahu manazila li ta'lamu adada sinina wal hisaba ale Allah taala ikado ka fo aywa krengerena aywa kleke yele mo fenyi ka kalu fana ken noray ka klaka latige lojigi dolo nyame sama mugane shegi kono no e qadarahu manazilai donc la li ta'lamu adada sinina wal hisaba chogo mina dolo nyame sama mugane sheki ni aka yele mon kono nana amesega anga saire jati dawdo chogo amina bajira ka fo dolo ka nyeshin va adoniya ikaro ka fo mamunu ma fola kerengena tientiki udo dolo do ma laki kaula ba ukurana aya chama borani ay ne Allah taala ka jen ote menengo ka bui kerengena ikaro ka fo halisa ibina ye idasira minu manoye anga manyuma temene unye kerengena anga jamana ingaya ankara mo ye minu fanye ana mesika kala turu minunka sanogo ikaro ka fo awa oluma bawbi Allah shi kumar tali ale ya doyi Ahmed Doludo sonanga se o mafolo anga sifike no e karo ka fo shekina hama ulai Ahmed Doludo kujugu ankara mo ba no e karo ka fo Ismail Darame alaka ya fama ya rabbi Ahmed Doludo kujugu halaka Qur'an tafsiru konnana ni dona e ba wala le soro min ba chugo ba anye wote menengo ka bui ayre karamo ba no e karo ka fo halibi aywa Usman Madani Haidara ya ka tafsiru sege ka laje abe kuma dolo fanaka nasira e karo ka fo awala na kumama ka wala like jonye ayre karamugo ba halisa no e Muhammadu Antandu Karambi ya fo bangoni jangne bugula walima numuru bugula ibina ye aka tafsiru konnana nasira e karo ka fo dolo badiga uma abe wala like ka chugo bake fo ma ube se ga lafiya dolo ko kunga ka mone bo adama dela sanogo ikaro ka fo ani ma chama ayre temunundo yeni famu ya sai bisi ka famu ya soro neni musoroba do de la ka baroke musoroba ngo ikaro ka fo awa ale fa klela awa ko ye alakali ale awa ikaro ka fo awa shegna hamaula ko na bena dugoke kale ya Allah koloshi abi sigide ki nyeshi karo ka fo awa kabakolo selege da ngini ya fama na ba fa ka fere dugo kema adama di donc la kabe dugo ke adama di ya sigile o chugula kale ye o la koloshi shegna hamaula ka klela ni musorba do e baroke ninga ako ale faye Allah kalale kara ka soro le ka dogo sorbani shibeta jo fon sam bi sheki haka ulabi walima bi sheki ni doni yeni famu ya ne kwa mango o mifle oyi anga dolo donia konena o tamashe de ba yira ka fa bala ka dolo de do de la batu ni dolo intoga e kabakolo kono ko Auranus o Auranus ni ale de be mene kabakolo seleke damina o e kabakolo seleke da awangini anvai ni joki nyeshi koroma ingini mulo seleke anvafe donc la ale de be mene dolo do mala ki kaw de be la batolike ala o tay karo ka fo mushriku yayi Allah taala de ko anga njigi me fedo la kasoro kase alema kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam mauma ni pana alekna iti ala soro ayi wotemene ngo kabui ni pana ikaro ka fo ifani bakuna iti ala soro ayi bawo Allah taala yo fo aleka dimi bangi ba flaka dimi du ni bangi ba flaka dimi na don Allah taala be dimi adama de koro koni ni bangi ba flaka no sojare fana koro ale Allah taala fana be no sojay koro aw ale Allah taala mako foite danga de ka kula yini bamu ya woti menen go ka bui hali karo ka fo aywa azajila no e meleke unyema bai ka bakulu konnana na be fama iblisa shaytana ale ka halakili ani karo ka fo ka farala kenu abela jele sorola de adama de do labatoli
o guanye o de kama Allah ta'ala ya halaki Allah ta'ala ma halaki fiyo kai ale Allah ta'ala batu walima abana kale Allah ta'ala batu ai Allah ta'ala ma azajila halaki o kama fiyo no iblisa shaytana aya halaki de mungoso abana ale ka jondo de labatolila o de kama ya halaki foka blaka boka bakolo kono nana yin famu ya bawo Allah ta'ala ko kaga sujudu bi anfa adamai ayi yere fusaya ka yere bunya Allah ta'ala ya halaki o de kama ya sabe sika famu ya soro baja ka fo adama de ta sika foila soro ka se Allah ta'ala ma fiki isma Allah ta'ala ka fe do de la ya sabe sika famu ya soro wala dolo ka tamashen abe adama de nyana boko sebe qur'ana aya yo di ama fa bela jile fe awa kalonde sega ye ola yini famu ya wote menengo kabwi sano wajira la kafo aywa fam yezul karnaini ale wulufa ayi karo kafo aywa krengerna sambina nike abala ka dolo do de belemele kabakolo kono o dolo yin nasira ka yenge kumami yasa kafo nyogonya ka tema na furu muso ni nyogonche o dolo den kama Allah ta'ala be demo alela ni ko sira ka tema no nyogonje na yele manaka ke denye Allah ta'ala be na deni forme dolo nga sababu yala ka ke tokotiki bay ka ke nafolotiki bay ka ke masa bay aye sambina ni de ka abala ka dolo ni abala ka belemele kabakolo kono nana fa manya fa yere afuru muso fara ayere ka kuma fo e chugumina ko nyonde me dolo inga yengili kumafe sanoko ubina son domina anu bena chomike domina dolo inga gerenye ko yatte mena ikaro ka fo Zulkarnaini fani aywa Zulkarnaini bache Allah ta'ala yi den yelema ka former ka ke dolo inga former ninga obbe Zulkarnaini ma sa Zulkarnaini bela jele yaka iswaru me kiso su kono nana ani tarihu kono nana ani karo ka fo iswaru kono nana ani hali bamananga nyuma kono nana masa Zulkarnaini atoko fora nafolotigi bakundo Allah ta'ala ya kan nafolotigi ya sababu ya kam masaya noko ayi ola ya sabe sika fam ya soro wa gien dana bi ikaro ka fo atoko de besina ko ta gien ba o yi ikaro ka fo dolo de do la batoli sirai ya sa kado hali kira Muhammad sallallahu alaihi wasallama kregere na ikaro ka fo Abdul Talibi a wulila na ikata shami jamana ka tumana mina aiwa ikaro ka fo ngo mo perike do de ikaro ka fo alaka Allah talaka wa kiraya aya kuma fo awa kregere na ikaro ka fo Muhammadula kaira ikaro ka fo aiwa mokela yini famu ya aya jira Allah ka fo Abdul Talibila ka fo ikaro ka fo mami fle ibuloni ni na be tamana akoni ikaro ka fo Allah talaka kira de kira bado de do mimena yenge ikaro ka fo dugolo koka anyogona ti yini famu ya aiwa afuranya na odona ukatama sirafe ka to sami jamanaka yini famu ya me ikaro ka fo mo perkene aya do siraji menve dolo do de kasira de do aya do dolo do de kasira fe kasoro ka lakali ayi ubajira na ka fo ko babe ikaro ka fo dolo la mime ka sobi ka adama de blasira nyina ma hukumu kon nana adama do nye barakeni ayi wati jate menuna adama de barakeni dolo wati jate menuna dolo doniya nasiraula akacha sanoko yini famu ya ka dolo do ikaro ka fo ka ke manyumanye asirafe ka dolo do ikaro ka fo sani dugu chenye bala kabakolo kono asigiro ka dolo do ka kugela unglani ayi ka dolo do ka adama de doni ayi ka dolo do ka bakani panga mana doni ayi ka dolo do ka dugu sigiro don ani ikaro ka fo aywa krengerena jama sigiro kanga be yoro munuma dolo beni bela jile jira ana dolo dona ka siraka na ma fama ko ilimul farasha adama de tige nyege doni mamunu me ake abela jile doni samana ka bo dolo de kono ma do bisigi tige mine ka kuma ika la halamunu mi ka nyana ma kono ka bela jile fiye abela jile doni samana ka bo dolo kono adama de yere karakashi jole awa ka lajeti doron ka kuma ka afo ani ndigi dona taula Allah ta'ala bena keta Allah ta'ala bena keta dolo doni ya bake abe fama ko ilimul farasha yini famu ya wode kama dolo do ma bawno yanga karamu ko wi aywa ikaro ka fo aywa Qur'ana aya do be suratu yasi kon nana Qur'ana aya de me kuma chugo jumena sanogo ko adama de yere farkolo wode bena ta shiriya jo Allah ta'ala nyekoro alkiyama jo do masi
ngolo b'a fɔ ne de y'a kɛ tan nu b'a fɔ ne de y'a kɛ tan ayiwa tigɛfuraw b'a fɔ ne de y'a kɛ tan se de b'a fɔ ne de y'a kɛ tan ɲɛkisɛ fila fana b'a fɔ ne de y'a filɛ nin jugu la kulo fana b'a fɔ ne de y'a lamɛn o kuranna aya ye jumɛn ye ayiwa yawma nuqattimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu rujuluhum bima kanu yaksibun a ko i ka dɔn k'a fɔ adamaden senbow de bi kuma ka seereya jɔ alikiyama jɔ don kɛnɛ kan k'a fɔ anw de y'a kɛ tan dolo karamɔgɔ de ye wa ta k'a lajɛ ayiwa nin kuranna aya nin sɔni an yɛrɛ ka se alikiyama jɔ don kɛnɛ kan i ka dɔn k'a fɔ nin kuranna aya nin ye tiɲɛ kuma ye bawo senbo dama yɛrɛ de bi kuma dolo dɔnniya la adamaden sen tatɔ a ka taama kuma fɛ dolo dɔnna b'a fɔ nin tigi ka ɲɛnamaya bɛ daminɛ nin cogo la a bɛ taa laban nin cogo la adamaden ɲɛda dilan cogoya dolo karamɔgɔ bɛ taamasiyɛn boli a kan nin tigilamɔgɔ bɛ ɲɛnamaya bɛ daminɛ nin cogo la a bɛ taa laban nin cogoya la bolo bɛ o cogo la sen bɛ o cogo la ɲɛkisɛ fila bɛ o cogo la hali kilo mulu bɔ cogoya bɛ o cogo la dolo karamɔgɔ bɛ se ka kuma i kan ka jogo dɔw fɔ i la ani ka i ka ɲɛnamaya lahala dɔw fana fɔ cogo min na i ka faamuya sɔrɔ nin b'a jira k'a fɔ dolo dɔnniya a bɛ kuma adamaden kan ani diɲɛ n'a fɛn bɛɛ lajɛlen dɔnkoya nasira fɛ yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ sanɔgɔ dolo kumabaw b'a kɔnɔ i n'a fɔ dɔnkotigiw b'a kɔnɔ i n'a fɔ dɔnni lakika yɛrɛ ɲuman b'a kɔnɔ ka adamaden mako dilan i n'a fɔ ka adamaden ɲɛsinfa jira i la i ka dɔn k'a fɔ kabakolo seleke daw ni ɲɔgɔn cɛ i ye nin faamuya dolo ka ca buruju dolow ye dɔ ye n'an b'a fɔ ma ko horoscope dolo o y'a kumabaw ye ayiwa alkawakibu alisayarati n'an b'a fɔ ma i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa ko planète dolo olu fana ye a dɔ ye olu fana bɛ adamaden a ɲɛsinfa yira i la ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ayiwa dolo ɲɛmisɛnba 28 n'an b'a fɔ ma ko mananzilu o fana ye a dɔ ye nin bɛɛ lajɛlen ye ɲɛsinfa yira fɛnw ye adamaden la ani dolo wɛrɛw bɛ kabakolo kɔnɔ dolo gafew kɔnɔna na n'an bɛ minnu cogoba kosɛbɛ ani kuranna tafsiru ye minnu d'a ma i y'a faamuya hali suratu kɔnɔna na i b'a ye Alahu Taala b'a fɔ kuranna kɔnɔ huwa rabu shi'ira ale Alahu Taala ye shira matigi yɛrɛ ye shira tigi de y'ale shira nin ye doloden dɔ ye sanɔgɔ kabakoba de b'a la hali an delila ka baro kɛ shira nin kan yanni i ye nin faamuya kuranna tafsiru b'a d'i ma a ko ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna arabu kamalen dɔ tun bɛ yen Alahu Taala ye shira dɔnniya kalifa la n'a tɔgɔ tun ye ko Abu Kabisha ko fɔ maaw kɛlen don ka i ka dɔn k'a fɔ ka walijuya bange a la k'a sabu kɛ dolo shira dɔnni ye dolo shira ale de bɛ mɛnɛ kabakolo kɔrɔyan fan fɛ an ka jamana in kan yan ale bɛ doloden dɔ de charger n'an b'a fɔ o ma ko El Jawzai n'an b'a fɔ o ma nanzarakan na ko Gémeaux shira de bɛ Gémeaux dolo charger awa Gémeaux dolo bɛ sɔrɔ ka tile charger sisan ka sɔrɔ ka tile nɔrɔ bila kabakolo kan i ye nin faamuya shira n'ale i ka dɔn k'a fɔ ayiwa Jawzai charger Jawzai bɛ sɔrɔ ka i ka dɔn k'a fɔ tile de charger tile bɛ sɔrɔ ka lumière sɔrɔ k'a bɔ diɲɛ dugukolo nin kɔ ka yɛlɛ i y'a faamu Jawzai de i ka dɔn k'a fɔ Gémeaux dolo de ye nin bɛɛ lajɛlen ye koba ye n'an ko k'an bɛ don shira yɛrɛ kɔnɔ ka walawalali kɛ o kan sanɔgɔ bɛ émission kelen bɔ i ye nin faamuya nka an delila ka dɔ fɔ shira kan yan lamɛnbaga kɔrɔw ye o seere o sanɔgɔ kunnafoni filɛ k'a d'i ma dakuru ɲɛ dama damaw la dolo ko kunka baw a kuma ka ca ana dan ya fɔlɔ n'i ka ɲininkali jaabiw ye baasi tɛ ayiwa hakili la lamɛnbaaw ye faamuyali sɔrɔ nin walawalali la kosɛbɛ bari walawalali min bɛ ni an tun bɛ a nɔfɛ o caman kɛra dolo ko tiɲɛ ye min ye an ka maaba minnu bɛ ni u ye a kɛ ka tɛmɛ an kɔni an bɔra o bɛɛ lajɛlen kalama an b'a da lamɛnbaaw kulo kan k'a fɔ aw kulo bɛ karamɔgɔ Aruna Fane de mankan na ka bɔ Ngolobugu la ni maa min mago bɛ karamɔgɔ Aruna Fane yɛrɛ la a ka nɛgɛjuru sira n'a ka di ye ka taa a ka so i bɛ taa Ngolobugu la Ngolobugu goudron bɛ ban yɔrɔ min na i b'i jɔ i bɛ karamɔgɔ Aruna Fane wele a yɛrɛ ka nɛgɛjuru sira la ni o de Orange 76 19 23 76 bamanankan na 76 19 23 26 n'i ye o wele Orange la karamɔgɔ Aruna Fane i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Malitel 65 85 82 33 65 85 82 32 n'i ye nin fana wele karamɔgɔ Aruna Fane i n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ hali bi an bɛ min ye jamukan kɔnɔ nɛgɛ kɛrɛfɛtigi an bɛ taa ale fan fɛ miniti kelen an bɛ segin ka na kumaso kɔnɔ ni Ala sɔnna ma.
ante basi minye karamo arna fane anyo de fonyana abe au ka blala maso kona neno mamenu be ni akadi uye ka welele ke inafo au be anye don korle chomina ni yo welele ke I bangana datimina ibe udi ki tokone jamundi karamo arna fane abe soroka nyefole ke ikala halawla ka nyishi ima watini konnana ni mami refene be ki tika dati de don fefew ibe soroki tokone ibat wadi wala sa karamo arna fane akaseka nyefole ke iye ka tabulo la ni alama basike daga jiru sira 20 72 97 72 muga biolo fla ani fla bi kononto ani wolo fla biolo fla ani fla 20 72 97 72 ni mami ni worele ke ula ami ngon soro manani ambe ota wati era tuya kama wala sa karama arna fane absaka jabili ke ka nyeshi uluma chogomina halibi daga jiru sira 20 72 97 72 ni mi ya wala ami ngon soro ni ala sonama an soma. Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Sama wele. Allô? Ale ka nga juru maso, menye nga juru sira oye 20 72 97 72. Ni mi yan wole ola am nyon soro. Ma nani ambe ota kene kono ni alama basi wala ke kamo arna fane ka jabili ke ka nyeshi uluma. 20 72 97 72. Ni mi yan wole ola am nyon soro nga juru sira fe. Na dun kadi mami yɛrɛ fana ye karamɔgɔ arana fana ka ale yɛrɛ la sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ o tigilamɔgɔ bɛ se ka a ka nɛgɛjuru sira wele ni o 76 19 23 76 Mali tali 65 85 82 33 n'i y'o wele karamɔgɔ arana fana I ni a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira bɛ lamɛnbaaw ka bila la n'i ye weleli kɛ I b'i tɔgɔ di k'i ka dati di I bangana dati min na I bɛ o fana fara a kan karamɔgɔ arana fana abe ko jateminɛ ni ka ɲɛfɔli kɛ I ye ka adamadenya taabolo dɔw kan min bɛ kɛ ni kunnafoni sumaniw ye walima ni an sɔgɔma I tɔgɔ ni jamu Awa Seydou a ba tɔgɔ Awa I ko Seydou Awa baasi tɛ I bɛ to lamɛnni na ma filanan an bɛ taa ale nɔfɛ ni waati na 20 72 97 72 n'i ye weleli kɛ I b'i ka dati ni I b'o dɔn I b'i ka dati di n'i t'i ka dati dɔn I bɛ sɔrɔ ka I tɔgɔ ni I ba tɔgɔ di. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam somɔgɔw bɛ di. Awa. Anba. Awa ne tɔgɔ ye Bemba Kone. Bemba Kone. Awa ne bangena le 30 10e mois 1994. I ko le 30 le 30 10e mois 1994. Le 30 10e mois. 10e mois octobre quoi. 1994. 1994. Voilà. Basite afamia na bitu lamene. Alors. Masabana ambeta onofani watina nagajuru sirabe au kablala 20 72 97 72 radio Dakar. Ni watina ni mami woleleke ami nyo soro masabana ambeta alenofe ni watina wala sa kaseka luka kiwala fana tani alama basi wala ke karamo arna fane anyo de oye abe au kablala ni yorola an soma amba ndito wa Shaka le premier 5e mois le premier 5e mois le premier 5e mois 1990 basite Shaka beto la menina mananina ani malaba ambe otani watina minye ne juru srafe ambe malabanta ne juru 20 72 97 72 malaba ambe otaka ne juru soko yorola kamo arna fane akasoro ka jabili ke ka nishi anso abata fanda kawa iko Ishaka Kamara abata fanda kawa Ishaka Kamara aya basite Ishaka Kamara ni ala sona ne karafetigi ambe ne juru sra jo o yorola minye manani min tara jabili be ke ka nishi uluma ukala hale ko nana ambe ta e fanfɛ sɔni an bɛ segin ka na kuma so kɔnɔ karamɔgɔ arana fane ni ala sɔnna ma minnu ye weleli kɛ k'u sɔgɔlen to arajo la a bɛna jabili kɛ ka ɲɛsin u ma sɔni ni ala ma basi kɛ an na.
minnu bɛ ni u ye weleli kɛ nɛgɛjuru sira fɛ an b'a yira u la k'a fɔ karamɔgɔ Aruna Fane a bɛ ka labɛnw sabati sɔngɔni kɔnɔ jaabi bɛ di aw ma aw ka weleli la bari a ye tɔgɔ di ka ba tɔgɔ di ani a y'a ka date minnu di karamɔgɔ Aruna Fane ni Ala ma basi kɛ a bɛ ka labɛnw sabati sɔɔni sisan a bɛna aw jaabi aw ka lahalayaw la an y'o de fɔ jamukan in dabɔ kun ye aw ko ye n'a sigira sanga ni waati a bɛ dabɔ de ni an ye waati dɔ kɛ ka se ka kunnafoni di aw ma dolo siratigɛw la bari karamɔgɔ Aruna Fane diɲɛ don o don ko kɔrɔ bɛ bɔ dolo kɔnɔ k'a ɲɛfɔ aw ye walasa aw ka faamuyali sɔrɔ a kan dolo ko siratigɛw la cogo min na ka sabu kɛ karamɔgɔ Aruna Fane bɛ a yira an na sanga ni waati dolo ye fɛn ye min ni an ye an banba a ka an ka jamana in kɔnɔ a ka ca Ala fɛ fili caman bɛ n'an bɛ a sɔrɔ dɔɔnin nasiraw fɛ an na kisi o filiw ma ka sabu kɛ dolo ye fɛn min ye a dira an ma de an bɛ se k'an yɛrɛ mako dilan ni a ye cogo min na o kama an b'a yira aw la k'a fɔ kɛnɛ in ka kuma bɛɛ ni anw sigira an b'a lajɛ de ka kalan di aw ma kalan kɔfɛ ka tila tuguni ka min ye makoɲɛ bulon dɔ dayɛlɛ aw ye aw bɛ se ka weleli kɛ min kɔnɔ walasa aw mago bɛ se ka dilan cogo min na ni a ye ka sɔrɔ aw ma wuli ka se ale yɛrɛ ka so a bɛ yira aw la k'a fɔ kunnafoni min fana bɛ di arajo kan yan o ye kunnafoni surumaniw ye minnu ni a bɛ di aw ma a tɛ se ka walawala kosɛbɛ ka sabu kɛ ɛri n'a kɛcogo nka min bɛ f'i ye a ka ca Ala fɛ n'i kɔni i tulo ma jɔ o la i n'a faamuyali belebele sɔrɔ i ka ko taabolo kɔnɔna na an b'a yira aw la k'a fɔ karamɔgɔ Aruna Fane a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Ngolobugu ma Ngolobugu filɛ nin ye Kabala kɔfɛ n'i tɛmɛna Kabala la Ngolobugu bɛ Kabala kɔfɛ n'a y'i diya n'i wulila ka se karamɔgɔ Aruna Fane ka so i mako bɛ fɛn minnu na moriya sira fɛ k'a ka di i ye i mako ka dilan dɔnni yɛrɛ sira fɛ n'i wulila ka se karamɔgɔ Aruna Fane ka so ni aw ye ɲɔgɔn ye Ala kɔni ta ye a ka kow ye ni a ye wulikajɔ kɛ i bɛ lawasa sɔrɔ ka da kulo kan k'a fɔ ni an nana kɛnɛ kan yan an tɛ o kumaw fɔ k'a sabu kɛ jumɛn ye karamɔgɔ Aruna Fane ko n'i ma ɲɛ dɔnni kɔ i bɛ dɔnni kuma fɔ maaw ye maa minnu bɛ ni u sigilen bɛ k'i lamɛn ni dɔnni kuma bɔra i da u n'a dɔn k'a fɔ ko dɔnnikɛla de kumatɔ filɛ nin ye o ka fisa dɔnnikɛla kana sigi k'a fɔ ko i bɛ kuma i yɛrɛ ka i yɛrɛ lakale o de kama an bɛ sigi aw ye kuma bɛɛ ka dɔnni kuma de ta k'a fɔ aw ye aw minnu bɛ yen ni aw bɛ ko in lajɛ ni hakili ye aw caman ɲɛ b'a la k'a fɔ karamɔgɔ Aruna Fane bɛ ka kuma min fɔ nin tɛ kunfɛ kuma ye nin ye kumaw de ye minnu kalanna k'a fɛsɛfɛsɛ k'a bɔ dɔnniya kɔnɔ dɔnniya min ni o ye dolo ye ni a bɛ ka maninfinw mako dilan an bɛ don min ko bi caman bɛrɛ bɛ yen olu bɛ ka o faamuya bi kosɛbɛ kosɛbɛ o de kama an y'o de fɔ laɲini ma dabɔ dɔwɛrɛ kama fo dɔnni fili ka ca cogo min na ka se ka dɔ bɔ a la hali n'a ma ban pewu caman bɛ se ka bɔ a la ka sabu kɛ min ye karamɔgɔ Aruna Fane a ka kumaw ye dolo siratigɛw kan o de kama ni an sigira yan an bɛ kuma dolo kan walasa ka se ka aw la faamuya cogo min na nka ni mago bɛ mako wɛrɛ la n'i sera karamɔgɔ Aruna Fane ka so ni a ye ɲɔgɔn ye Ala bɛ sɔn laɲiniw bɛ sabati o hukumu kɔnɔna na hali aw minnu bɛ yen n'a ka di aw ye denw bɛ aw bolo walima aw ka denbaya a ka di aw ye k'u ko u ka dolo jiri ani Ala tɔgɔ la ni aw wulila ka se karamɔgɔ Aruna Fane ka so ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ dolo jiri ni Ala tɔgɔ bɛ yen i den mana bange dati o dati la a mana bange ka bɛn ni dolo o dolo ye n'i sera karamɔgɔ Aruna Fane fɛ yen dolo ɲuman don o n'a ko yiriw don dolo jugu don o fana n'a ko yiriw don walasa ka se ka ɲamaw la kari ka bɔ i nɔfɛ karamɔgɔ Aruna Fane o dayɛlɛnnen don aw ye diɲɛ don o don Ngolobugu la walasa ka se ka aw maaninfin mako dilan cogo min na n'a ka di maa min ye ka karamɔgɔ Aruna Fane lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ min ye a ka orange i bɛ se ka a wele 76 19 23 76 ni o de 76 19 23 76 ka se k'a kan nɛgɛjuru sira orange 76 19 23 76 76 19 23 n'i ye nin wele karamɔgɔ Aruna Fane i ni a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a ka Malitel 65 85 82 33 65 85 82 33 ka segin a ka aw ye 65 85 82 33 65 85 82 33 n'i ye nin wele karamɔgɔ Aruna Fane i ni a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ Ngolobugu la baasi tɛ an bɛ taa nɛgɛ karamɔgɔtigi fan fɛ karamɔgɔ Aruna Fane ne labɛnw sabatira an bɛ sɔrɔ ka don ka jaabi di aw ma ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah dande Ala ka masaya la kira fana ye jide nabi Ala ni kira ko ke na shego baba ko sufi baba tarawele nabi na fane wele dolo yere du ye fenju mende
so kono ni wati na karamo arna fane akilla labon sabatira ka ban ma minnu be ni u ye weleli kɛ ma fɔlɔ o ye sedu ye a ba tɔgɔ ko awa. Alhamdulillah sanogo dolo jati kɔni y'a jira k'a fɔ seyidu n'a ba ye awa ye bangeli kɛra ka kɛɲɛ ni dolo ale so duurunan ye anw ka ma kuranɛ kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ El Asad nanzara dolo donnaw k'a ma ko lion ani taara ka bɔ tasuma dolo la ka bange ka kɛɲɛ ni don dɔ alamisa dunya ye yiri kota ye ngalama ye saraka a bɛ bɛn sagajigi jɛma dɔ de ma a bɛ se k'a faga i n'a fɔ alamisa dunya fɛ k'a tobi a yɛrɛ jɛɲɛ dumuni la ka maaw wele u bɛ jɛn u b'a dun na dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ayiwa i ka dɔn k'a fɔ ayiwa warijɛ kan ka dilan fɛ alamisa k'a don a tɛgɛ la walima ka taa nin maa dɔ la a bɛ kɛ sababu ɲuman ye o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen tasumala baaraw de ka di ale la service kɔnɔna na awa commerce fana kɔnɔna na ka taa se hali bolola baara kɔnɔna ma nin baaraw de ka di ale la n'o ye tasumala kow ye tasuma bɛ tɛmɛ minɛn minnu fɛ ani tasumala baaraw a bɛɛ lajɛlen nin cogoya la kuma la surumanw de don mɔgɔ don mɔgɔ garijɛgɛbatigi don sɔrɔ de tɛ basigi k'a sabu kɛ fiɲɛ tasuma dolo ye nka ni si jamana ka taa ɲɛfɛ o bi nɔgɔya walima n'a kora dolo jiri a n'a latɔgɔ la o bi nɔgɔya yɔrɔnin kelen ni k'a lafiya kunnafoni filɛ nin ye kunnafoni surumanw na. maa filanan o ye Bemba Kone ale bangena le 30 mois 1994. Alhamdulillah Bemba dolo jati kɔni y'a jira k'a fɔ de ale de bangera ka kɛɲɛ ni dolo so seekinan ye anw k'a ma kuranɛ kɔnɔ El Akrab nazara dolo donnaw k'a ma ko Scorpion ani taara ka bɔ ji dolo la ka bange ka kɛɲɛ ni don dɔ karidonya ye n'o ye dimanche ye ka bange ka kɛɲɛ ni lasiri fɔlɔ tile 26 ye ɲinan bɛ bɛn ale si san 26 de ma ayiwa ani kalo 3 bangeli kɛra ka kɛɲɛ ni hijira san 1415 ye i ye nin faamuya olu jati b'a jira k'a fɔ n'i taara ka bɔ ji dolo la saraka min bɛ sagajigi jɛma dɔ ma a b'a fɔ k'a yɛrɛ ka so kɔnɔ dimanche donya fɛ k'a tobi a jɛɲɛ dumuni la maaw na dumuni kɛ yiri kota ye finzanbulu ye n'an k'a ma ko sinja donc la i k'a dɔn k'a fɔ Scorpion tigilamɔgɔw ka ala tɔgɔ bɛ se ka kɛ o kan a bɛ ko n'a ye a bɛ kɛ sabu ye k'a ka diɲɛlatigɛ hɛrɛ kow de senna teliya ka ɲɛsin a ma ni k'a kisi ka bɔ a ka diɲɛlatigɛ tɔɔrɔ kow ma bawo dolo taara ka bɔ ji la ji ka girin a ka suma o b'a jira k'a fɔ a ka ko fan o fan a bɛ senna sumaya de ka sɔrɔ k'a latigɛ walima a dɔw sumaya kojugu bɛ tiɲɛ dolo jiri a n'a ala tɔgɔ koli de bɛ kɛ sababu ye k'o bali baara minnu ka d'a la service na sira fɛ o ye i k'a dɔn k'a fɔ service maa minnu bɛ boli ji sira fɛ a bɛ se ka taa o kan commerce na sira fana fɛ i k'a dɔn k'a fɔ jimafɛnw commerce de ka d'a la bololabaara na sira fɛ bololabaara minnu tɛ taa ji kɔ ale bɛ se k'o baara qualité ninnu kɛ don n'a nataw la maa garijɛgɛbatigi don nka a ka furu kɔni gɛlɛya bɛ ye o la sɔni a ka kɛ walima a kɛlen kɔfɛ gɛlɛya dɔ bɛ y'a la o bɛ sɔrɔ dolo so seekinan mɔgɔw ka taabolo la n'o ye Scorpion tigilamɔgɔw ka ayiwa taabolo ye i ye nin faamuya hali Seydina Aliya n'o ye i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa Seydina Aliya ye karamallahu waja a tun bɛ dolo dɔn a ye mɔgɔw bali kosɛbɛ ko maa si ka n'i ka furu boloda ka kɛɲɛ n'i ka dɔn k'a fɔ akirabu dolo na wagati ye n'o ye Scorpion dolo na wagati ko maa ka n'i ka furu boloda ka kɛɲɛ n'a ye Scorpion bɛ mara kɛ waati minnu kɔnɔna na ko maa ka n'i ka furu boloda ka kɛɲɛ n'a ye ɔ Scorpion dun bɛ baara kɛ tuma min na o ye i ka dɔn k'a fɔ ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna ayiwa kawulɛ kalo 2nan waatiw de i ye nin faamuya a bɛ bɛn i ka dɔn k'a fɔ octobre waati de ma fo ka taa fɔ ko octobre banna yaasa bɛ se ka faamuya sɔrɔ ni Alahu Taala ka jɛn ye sanɔgɔ kunnafoni suruma dɔ filɛ ale kɔfɛ maa sabanan o ye Chaka ale ka date le 1er 5e mois 1990. Alhamdulillah Chaka dolo jati kɔni y'a jira k'a fɔ de a ko ayiwa ale de bangera ka kɛɲɛ ni dolo ale ayiwa kɛrɛnkɛrɛnna n'o ye dolo so le combien le 1er 5e mois 1990 ale de bangera ka kɛɲɛ ni dolo ale so duurunan ye dolo so 2nan ye anw k'a ma kuranɛ kɔnɔ i k'a dɔn k'a fɔ ayiwa El Sawru nazara dolo donnaw k'a ma ko toro ani taara ka bɔ bɔgɔ dolo la ka bange ka kɛɲɛ ni don dɔ ayiwa tarata donya ye ka bange ka kɛɲɛ ni selinjɛni kalo tile 6 ye ɲinan bɛ bɛn ale si san 30 ma coyi bangeli kɛra ka kɛɲɛ ni hijira san 1410 ye
dolo jati b'a jira k'a fɔ donna nataw la maa garijɛgɛ batigi don saraka bi bɛn saga dɔ de ma saga min bɛ n'a m'a fɔ ma ko warasaga finman ni jɛma baribarilen don saga min na a bɛ fɛ ka tarata donya fɛ k'a tobi a jɛɲɛ dumuni na ka maaw wele u na dumuni kɛ a yɛrɛ ka so tarata o de ye mardi de yaasa bɛ se ka faamuya sɔrɔ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen yiri kota o bɛ bɛn ɲɛma bulu ma ka fara dolo ala tɔgɔ kan a bɛ kɛ sababu ye k'a ka kow de senna teliya ka ɲɛsin a ma ni kana ni lafiya ye i ye nin faamuya bɔgɔla baaraw ka da la service na sira fɛ service taabolo minnu bɛ boli bɔgɔ kan ale dugukolo ɲɛnabɔ kow kan ale bɛ se k'o baara kɛ service na sira fɛ n'a ye arabu kalan kɛ na tɔgɔbatigiya sɔrɔ la n'a b'a fɛ ka commerce kɛ fɛn minnu bɛ don bɔgɔ la ani fɛn minnu bɛ bɔ bɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen commerce de ka d'ale la bolola baara na sira fɛ fɛn minnu bɛ baara ni bɔgɔ ye walima fɛn minnu bɛ bolola baara sira fɛ ka don bɔgɔ la a bɛ se ka nin baara qualité bɛɛ lajɛlen kɛ a bɛ nafolo sɔrɔ o la waleyaw de bɛ o cogo la Sanɔgɔ yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ. Ayiwa maa laban ale tɔgɔ ye Siyaka Kamara a ba tɔgɔ ko Fanta Kaba. Alhamdulillah Siyaka dolo jati kɔni y'a jira k'a fɔ de bangeli kɛra ka kɛɲɛ ni dolo so 8nan ye anw k'a ma kuranɛ kɔnɔ El Akrabu nansara dolo donnaw k'a ma ko Scorpion ani taara ka bɔ ji dolo la ka bange ka kɛɲɛ ni don dɔ tarata donya ye n'an k'a ma ko mardi saraka ye i k'a dɔn k'a fɔ warasaga ye finman ni jɛma bɛ min na k'a faga tarata donya fɛ n'o ye mardi ye a yɛrɛ ka so a n'a jɛɲɛmaw na dumuni kɛ yiri kota ye i k'a dɔn k'a fɔ ɲamabulu ye dolo ala tɔgɔ de bi fara o kan a bi ko n'a ye dɔgɔkun tile 7 kɔnɔna na ale bangera ka kɛɲɛ ni dolo so 8nan de ye n'an k'a ma i k'a dɔn k'a fɔ El Akrab ni nansara dolo donnaw k'a ma ko Scorpion ani taara ka bɔ ji dolo la o tuma jila baaraw ka d'a la service na sira fɛ a ka d'a la commerce na sira fɛ a ka d'a la bolola baara na sira fɛ cogo min na a bɛ se ka faamuya sɔrɔ i ye nin faamuya Scorpion tigilamaw u ka furu awa gɛlɛya b'a kɔnɔ a cɛman fara musoman kan u bɛ problème sɔrɔ furuko la a dɔw la u bɛ gɛlɛya sɔrɔ sɔni furu ka sɔrɔ k'a sumaya walima n'a ma kɛ ten ni furu sɔrɔla ka teliya ka don garijɛgɛ la furusa bɛ se ka ye a la a cɛman fara musoman kan a bɛ Scorpion tigilama sɔn caman na a bɛ sɔrɔ doloden ka kɛfɛ kabakolo kɔnɔ n'i ye Scorpion tigilama sigi 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnna awa 80 a bɛɛ lajɛlen ye furuko gɛlɛya sɔrɔ tɔ 20 olu bɛ se ka nɔgɔya dɔɔni sɔrɔ a bɛ o cogoya de la o de kama Seydina Aliya a tun bɛ dolo dɔn f'a ye mɔgɔw fantani cogo bɛɛ lajɛlen la k'u kana furu boloda ka kɛɲɛ ni awa kɛrɛnkɛrɛnna awa n'o ye Scorpion dolo jigi waati ye a bɛ baara kɛ i k'a dɔn k'a fɔ kabakolo kɔnɔ kawulɛ kalo 2nan waati fɛ farafin jati fɛ arabu kalo jati fɛ nka a bɛ bɛn nansara kalo octobre waati de ma yaasa i bɛ se ka faamuya sɔrɔ i ye nin faamuya nin kunnafoni ninnu an t'a fɔla an kunfɛ dɛ dolo kitabu dɔ bɛ yeni nɔ a bɛ f'a ma ko Sirrul Asrari fi ilmi nujum Sirrul Asrari fi ilmi nujum i bɛ Seydina Ali ka kunnafoni baw sɔrɔ yeni nɔ dolo ko kunga adamaden bange cogoya kunga ka fɔ ɲɔgɔnya cogoya kunga yaasa i ka bɛn ni sanga ɲuman ye dolo kɔnɔ ka den barikama sɔrɔ ani ka den lakananen sɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ a bɛ sɔrɔ Sirrul Asrari kɔnɔ ni i ka dɔn k'a fɔ Aliya dala kuma ye karamalahu jahu i ka dɔn k'a fɔ an bɛ yafa ɲini ala ka yafa an na ani silamɛsu bɛɛ lajɛlen ma ni Alahu Taala ka diɲɛ Sanɔgɔ o kunnafoni de ye nin ye yaasa a bɛ se ka faamuya sɔrɔ. Ayiwa nin tɛ baasi ye karamɔgɔ Arinafane hakili la u ye jaabi faamu kosɛbɛ ni maa min mago bɛ kibaruya wɛrɛ la i bɛ se ka karamɔgɔ Arinafane wele nɛgɛjuru sira la ni o ye 76 19 23 76 76 19 23 76 Malitel 65 85 82 33 65 85 82 32 n'i ye o wele karamɔgɔ Arinafane i ni a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati cogoya kama karamɔgɔ Arinafane folikan min bɛ i bolo jamukan in kɛnɛ kan walasa an ka kɛnɛ kuncɛ an b'a fɛ i ka o di an lamɛnbaaw ma nin waati in na. Alhamdulillah Sanɔgɔ an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ni ka hakɛto ɲini u fɛ k'anw tɛ u cogoya la kosɛbɛ Sanɔgɔ filaw ka bana kɛlen don ka kaw minɛ donc n'o ye mura ye kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya yarabi k'anw tɛ u cogoya la bi an bɛ hakɛto ɲini kɛ u fɛ kosɛbɛ an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo maa maa n'u sigila ka lamɛnni kɛ Muhamadu Andando Karambe kosɛbɛ k'a fɔ y'a fɔ Bangɔni Nimoribugu la ka Imamu Jara fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnna Kabala Miridala Coyi Alimami don karamɔgɔ Yusufu ka fo gaributigi don ale bɛ Kabala
ani awa an yɛrɛ n fa n'o y'an fa ɲuman ye awa n'o ye Ngolobugu Alimami ye k'a fo k'a waleɲuman dɔn a n'a denkɛ Abubakar Salifu Dunbiya k'u bɛɛ lajɛlen fo Ngolobugu la Dawuda Ba k'a fo a n'a furumuso Majalo Aminata Jate k'a fo a n'a furucɛ Nuhum Dunbiya ani a kɔrɔmuso Aramatu Togola an b'u bɛɛ lajɛlen fo Sanɔgɔ Aruna Fane yɛrɛ diyaɲɛmaw ɲɛ b'u la parce que dusukun ɲɛ bɛ u la ka ban o b'a jira k'a fɔ ɲɛ b'u la da sera min tɔgɔ ma da ma se min tɔgɔ ma hakili b'a bɛɛ lajɛlen la awa Sanɔgɔ n ye u fo ka radio yɛrɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka Mali yɛrɛ dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo k'an ka sekow fo Sanɔgɔ ayiwa dimanche nata an bɛ dugawu kɛ Ala k'o jira an na assalamu alaikum